kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma Seydou Sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Fanta Sidibe dɔnkibaru labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase aw balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bidonya in na juma juin kalo tile 29 san 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. Jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye tile kelen taama kɛ kunungo ka taa kitakaw fɛ n'o ye kɔɔrisɛnɛ dugu ye. Yen nɔ IBK a ye foli ni tanni ta ka ɲɛsin CMDT ma k'a sababu kɛ u ka baara waleyalenw sabatili ye. Fangaɲinitɔ min bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan n'an k'a ma FAR an ka wuli olu ka cɛbɔ Modibo Sidibe sɔgɔmada in na a tun bɛ dɔnkibaru ɲininaw ɲɛkɔrɔ a ye ɲɛfɔli kɛ jamana lahalaya la a camancɛ bolo fɛ an bɛ donni min na i ko bi a kɛra dɔnkibaru ɲinina caman ɲɛkɔrɔ sɔgɔmada in na u ka fangaɲinitɔn jabala la Wɔlɔfɔbugu Bolibana bi dɔnkibaru kɔnɔna na a bɛna a ka ɲɛfɔli in lamɛn. Kulu min bɛ n'an ko ma Centre de développement de l'éducation bakuruba fɔla EDC a ɲɛma David Hofsen arabadonya tɛmɛlen a ye ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛsin dɔnkibaru ɲininaw ma. Laɲini tun ye mun ye ka EDC u ka baara kelenw minnu ji bɔra k'olu ɲɛfɔ dɔnkibaru ɲininaw ye. Dɔnkibaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna wɔlɔwɔlɔ aw ye sisadani na. Aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la aw bisimila. An bɔra k'a fɔ sisan jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye taama kɛ tile kelen ko la ka taa kitakaw fɛ kunungo. Kita ale ye kɔɔrisɛnɛ dugu ye. Yen nɔ jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye foli ni tanni ta ka ɲɛsin CMDT ma k'a jira k'a fɔ u ye baarabolo minnu kɛ u kɛra wasali ye k'a sababu kɛ a sigiyɔrɔ mara. A ko a siɲɛ sabanan o ye nin ye san 2017 18 kɔɔrisɛnɛ dugu in n'o ye Kita ye. Jamana ɲɛma a ka wuli a ka t'i ɲɛ da u kan. A ko baaraminanko o dɛmɛ don ɲɔgɔnna siraw olu taamara yaasa sɛnɛ ale bɛ se ka don ba la cogo min na jamana ɲɛta a ka yakubaya. Wulikajɔ caman kɛra jamana fanga marabaaw fɛ yaasa sɛnɛkɛlaw u bɛ se ka kanabila ni yɛrɛlɔfoni k'o sɔrɔ u ka baara la cogo min na jamana ɲɛma a ka fɔ la. A ko o bɛ sɛnɛminɛnw o bɛ olu kofɔ dɛmɛ don ɲɔgɔnya n'o ye kɔrɔdonni ye tɔrɔmɔɲɔn bɔta la n'an ko ma subvention o bɛ o kofɔ. A ko sɛnɛkɛ moto o 500 bɔɲango o dira sɛnɛkɛlaw ma. Tracteurs o 50 bɔɲango ka taa se a 60 ma n'u ko CV a bɛɛ lajɛlen 300 bɔɲango tracteur ko la ka di sɛnɛkɛlaw ma. A ko multiculteur o 1000 o dira, semoiru o 1000 o dira, charrette 1000, batteuse o 400, décortiqueuse o 400, moto pompe o 20 ka taa bila 25 la CV a bɛɛ lajɛlen 100. Fangaɲinitɔ min bɛ anw fɛ yan n'an ko ma FAR an ka wuli olu ka cɛbɔ n'o ye Modibo Sidibe ye. Jamana ɲɛmayasigi kalata la an ka jamana kɔnɔna na san 2018 n'a tako fɔlɔ bila an bɛ ka juillet kalo tile 29 nata kɔnɔ a tun bɛ dɔnkibaru ɲininaw ɲɛkɔrɔ sɔgɔmada in na u ka fangaɲinitɔn o jabala la ani NPP jabala n'o ye kulu ye mun bɛ ka Modibo Sidibe dɛmɛ sɔgɔmada in na a kɛra dɔnkibaru ɲinina caman ɲɛkɔrɔ Wɔlɔfɔbugu Bolibana. Modibo Sidibe a ye ɲɛfɔli kɛ jamana lahalaya la a bɛ bolo min kan camancɛ bolo fɛ an bɛ donni min na i ko bi an k'e jɛ an ka Modibo Sidibe an k'a lamɛn. Ala ka tile yɛrɛ d'an ma Ala k'an ka jumaw caya k'an ka bato bɛɛ la bi sɔgɔmada na an y'a ɲini an ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn kunnafoni min b'an da la bi n'o y'an ka cɛmancɛla ko ye an bɛɛ tun jɔrɔlen don k'a fɔ Mali fɛn minnu tun kɛra 2012-2013 an y'a ye k'a fɔ jamana fan dɔ tun bɛna tila na bɛɛ wulila k'i jɔ o la an dɛmɛ n'o kɔnɔna la an yɛrɛ y'a cɛsiri k'an jija an y'o de fɔ mɔgɔ bɛ n'an dɛmɛ an b'an sisan bolo ka wuli mais an t'a to an ka sama ka la donc bibi na n'o don nɔgɔra dɔɔni k'a bɛɛ ma ban o ma kun cɛ ka bɔ yen lakanabaliya a donna cɛmancɛla la a n'a fagaliw a n'a mɔgɔminɛw a n'a jatigɛwalew an bɛ yɔrɔ min na bibin na aw ye kuma bɛɛ mɛn mɔgɔ minnu sara mɔgɔ minnu banana mɔgɔ minnu jokira fɛn fɛn n'o kɛra fo kana se k'a fɔ ko an ka sɔrɔlasiw dɔw m'a fɔ an ka armée de an ka sɔrɔlasiw dɔw olu nɔ bɛ a ko dɔ la jamana haminen don jamanadenw haminen don an m'an deli ka nin an ka jamana kɔnɔ a ma fɔ ko kɛlɛ ma wuli mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ wulila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'an ma deli k'a ye tan o tuma fo fu ka sira la a dun tun b'a ye mun ye fo jamana de k'a jɔ a jɔyɔrɔ la jamana de kan ka maliden bɛɛ lakana i bi yɔrɔ yɔrɔ jamana de kan k'i lakana jamana de kan kana ni sariya fana ye ni bin kɛr'i kan ni ko kɛr'i la i ka hakɛ kɔnɔna la jamana de kan ka to sariya ka boli sariya kana n'o ɲagali ye sariya ka lajɛ a b'o la bin cogoya min na
jamana kan ka kɛ jamana tɛ bi yɔrɔ caman sécurité tɛ bi yɔrɔ caman administration tɛ bi yɔrɔ caman donc fo administration ka segin mais n'an b'o kɔnɔna la mɔgɔ min kan ka maaw hakili lasigi o ye jamanakuntigi de ye jamanakuntigi n'i bɛ jamana kunna i kan ka tuma o tuma ka kuma jamanadenw fɛ janko n'a sɔrɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen a bɛ ka kɛ kumaw bɛ ka caya maaw bɛ ka sa i kan ka kuma jamanadenw fɛ k'u hakili sigi k'u basigi k'a ɲini k'a fɔ damatɛwalew ka dabila bɛn kana k'a ye fu ɲina k'a fɔ e kan ka fɛn fɛn kɛ sariya kɔnɔna la ka na ni an ka lakanabagaw ye olu ka baara kɛ jɛlenya kɔnɔ tilennenya kɔnɔ ladiriya kɔnɔ e b'o mesure ta fɛn fɛn kan ka ko kɔnɔna la i b'o ta k'a lajɛ a ko ka jɔ n'a ko jɔra kumaɲɔgɔnya ka don a la fɔɲɔgɔnya ka don a la an k'a lajɛ ka dɔn an bɛ sen kura min ta an bɛ ɲɔgɔn faamu cogoya min na ka dɔn k'a fɔ siya kɛlɛ ma deli ka don anw ka jamana kɔnɔ yan an b'a deli ka don abada an kana to a ka don o de y'a to bɛɛ bɛ ka kuma bɛɛ jo de ka kuma k'a ɲini an ka fanga fɛ a ka fu sira la n'a bɛ fu sira la n'a bɛ fɛn fɛn ɲini maa ma fɛ maliyɛn tɛ yan bi min b'a fɔ k'a fɔ n'o fusiri kɔnɔna la a tɛ se ka na n'a ka dɛbɛ ye ka se ka fusiri donc bɛn kana basigi kana wɔyɔ ka dabila jamana ka bɛɛ la kana a ka jɔ a jɔ nin kumakan ye ka ɲɛsin o de ma ka ɲini jamanakuntigi fɛ fɛn fɛn kɛra ko mɔgɔw bilala ka fɛsɛfɛsɛli kɛ a fɛsɛfɛsɛli kɔ ka dɔn ni ɲangili kan ka bɔ a kɔnɔna la o ɲangili ka bɔ a kɔnɔna la sariya ka bolo kan sariya ka sira nin bɛɛ ka hakɛ d'i ma nin bɛɛ dalo de ka fɔ i b'i yɔrɔ yɔrɔ i b'i lakana jamana b'i ka hakɛ d'i ma bingelikɛ wale tɛ s'i ma a bɛ bɛɛ hakili sigi a bɛ bɛn sinsin a bɛ ɲɔgɔn faamuya sinsin n'o ma kɛ a bɛna nin cɛli janba ye o de tan kumana bi ko yira k'a fɔ jamana kan ka taa o sira kan jamanatigiw kan ka kuma maaw fɛ o kumabaliya an b'o faamu ani k'a fɔ ko bɛ to k'a fɔ dɔrɔn communiqué ORTM la o tɛ se ka kɛ nin kɔsɔn a tɛ maa si hakili sigi a bɛ dimi de dan dimi kan donc an b'a ɲini an ka jamana fɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u kan ka min kɛ u k'o kɛ u k'a ka sira min ta k'o ta an bɛɛ de bɛ république kɔnɔna la yan nɔ an bɛɛ de ye citoyen an y'a fɔ k'a fɔ citoyen d'abord malien ka sɔrɔ ka kɛ fula ye ka sɔrɔ ka kɛ kadɔ ye ka sɔrɔ ka kɛ bamanan ye ka sɔrɔ ka kɛ maraka ye ka sɔrɔ ka kɛ kɔrɔbɔrɔ ye o kana ban bolo abada a kana ban bolo abada donc maa si se k'i sigi ka fɔ ka kow ye min bɛna n'o tiɲɛni ye donc an ka lajɛ o bɛ taa sira min fɛ élection a kan ka kɛ bari maa minnu bɛ yan bi an b'a dɔn k'a fɔ u tɛna foyi wɛrɛ kɛ tuguni ka jamana basigi a basigi ko ɲuman a fɛɛrɛ t'i bolo tuguni a se t'u bolo an bɛ min ɲini u fɛ dɔrɔn waati min tora élection ka kɛ jɛlenya kɔnɔ a ka kɛ basigi kɔnɔ a ka kɛ malidenw caman ka se ka voter ani mali fan caman ani kɔkanna la a ka ko kɔnɔ parce que démocratie de fana b'a to n'o vote kɛra k'a fɔ jamanatigi kuraw bɛ na minnu bɛ se k'u ɲɛsin jamana lakana ma jamana labɛn ma ka na ni foroba kuma ye ka sigi jamanadenw k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛna mun de kɛ sisan jamana lakana kɔnɔna la jamana ka ɲɛta ani jamana ka basigi n'a ka sɔrɔ de ta donc nin de tun b'a fɛ ka fɔ ye ka dɔn k'a fɔ o kɔnɔna la an kɔni bolo ko bɛ cogoya min na campagne bɛ se ka kɛ k'an ka campagne an b'a kɛ proximité de ye ka bɛn mɔgɔw ma ka kuma ɲɔgɔnmaw kɛ ka don mɔgɔw kan ka kuma ye ka dɔn k'a fɔ a man ka kɛ cogoya dɔ la an bɛ situation min kɔnɔ bi donc n y'o de fɔ an bɛna campagne kɛ dignité kɔnɔ ka yira k'a fɔ situation c'est grave mais min bɛ se ka fali o ye kalafili de ye o de bɛ se ka to an bɛ bɔ a kɔnɔna la donc bɛɛ ka taa kalafili i t'i ka kayi ta ka taa kalafili bɛn kɔnɔ basigi kɔnɔ suɲɛli kana y'a la namara kana y'a la o b'a to an ka démocratie bɛ sinsin ni de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ an balimaw ye bi sɔgɔmada nin na bamanankan na a kɛ to b'o la salamu nin tun ye Modibo Sidibe far an ka wuli NPP olu ka cɛbɔ jamana ɲɛmaya sigi kalata an ka jamana kɔnɔ san 2018 n'a ta ko fɔlɔ bila bɛ ka juillet kalo tile 29 kɔnɔ a tun bɛ ka ɲɛfɔli kɛ jamana lahalaya la a cɛmancɛ bolo fɛ an bɛ donni minɛ i ko bi Cakɛyɔrɔ min bɛ yen n'an ko a ma ko Centre de développement de l'éducation EDC a ɲɛma David Obsend ale ye ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛsin donbaro ɲininaw ye arabadonya tɛmɛlen laɲini tun ye mun ye EDC in cakɛyɔrɔ in a ye baaraboloba minnu kɛ ka ɲɛfɔli kɛ olu la Education Development Center o y'an anglɛlama ye n'u ka ma bakuruba fɔla EDC ale de ye baara yɔrɔ ye n'an ko a ma nanzarakan na Centre de développement de l'éducation o tɛ dɔwɛrɛ ye ladamu o bɛ yiriwa cakɛyɔrɔ min kɔnɔna na a bɛ o de kofɔ a ko nin ye kɛn yɛrɛ ye cakɛyɔrɔ belebele de ye mun sigira sen ka san 1958 a kɛra ɲininikɛla dɔw de fɛ Massachusetts Institute o tɛna kɛ sanna kalanso ye lamɛrikɛn jamana la a ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ olu bɛ fɛ ka wulikajɔ de kɛ kalanbolo ɲuman jidilen ladamu sira fɛ o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na kɛnɛya sabatilen o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na sɔrɔbolo ɲuman jidilen fɛɛrɛw olu fana bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na u b'an ka jamana kɔnɔ a san 20 ani dɔɔni o ye nin ye a ye baarabolo caman kɛ n'an ko ma projet programme o bɛ dɛmɛɲɔgɔnya ko fɔ ba ɲumankɛ olu ka tɔrɔmɔɲɔbɔ o sira fɛ USAID Mali sira yaasa maaw bɛ se ka gulon maaw bɛ se
ka tugu kosɛbɛ gafe kalan na. Gafe kalan k'a sababu kɛ ale ye bɔn yɛrɛ la ani jamana ka ɲɛtaa sira a bɛ o kofɔ. A ko o sira fɛ u ye baarabolo caman kɛ ka ɲɛsin Kulukoro mara, Segu mara, Sikaso mara ani Faba yɛrɛ kɔnɔna na yan. U ye wulikajɔ caman k'o la. U ko u ka projet lakɔli karamɔgɔ maa 7,000 ani 500 u ye dɛmɛniɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin olu ma. Directeurs u bɛ taa 4,000 na. Maa minnu ye o tɔnɔ bɔ o bɛ taa kalanden maa 300,000 bɔɲɛngo la. Nin bɛ dan sigi bi laseliw la maraka fama ka journal banbara bi donya in na juma juin kalo tile 29 san 2018 a labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase ne Seyidu Sila maraka fama fɛ ni ala m'an ka jɔnya joana ntɛnɛndon an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen laseli yɔrɔ kelen ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma. Kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kumasiri ye. Fanta Sidibe ni ne bɛ bita kuncɛ an bɛ dɔgɔkun kunfori la dɛ ɲɛnajɛ ale ka kan nka janto yɛrɛ la o kɔrɔko ka ɲi an k'an janto an yɛrɛ la. Fanta Sidibe a k'an bɛn hakɛto b'a kan Salaw Mamadu wasali. Maraka fama ka bi journal banbara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizum.net ye.